An kɔni an faw de nana nin baara in kɛ mɔgɔ dɔw bolo yan o kɔnɔna na u nana n'an sigila min kɛ ne tun b'o la mais ala ko ko nana k'a ma ɲɛ sɔrɔ ne fana tora nin na ka to k'o kɛ fɔlɔ sani waati dɔ cɛ. An b'a wele bamanankan na busama wotoro aw busama wotoro busamanaw n'o tɛ faransɛ fɔlɔ ko vidansɛr voilà don o don an b'a kɛ fo ni marché ma sɔrɔ don min voilà ni mɔgɔ y'an wele an bɛ taa don dɔ la an bɛ bɔ ka t'i gɛrɛsɛgɛ lajɛ u bɛɛ b'a kɔnɔ quoi an t'a labɔ ɲɛgɛn na an b'a labɛn barikon de la chargement kelen 300 250 ɲɛgɛn dɔw ka bon dɔw bɛ taa sɔrɔ ni barikon ɲɛ 10 sɔrɔ dɔw kɔnɔ u bɛ dɔw ban dɔw ye 4 mais dɔw bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 15 dɔw bɛ taa fo 30 la ni bɔnyɔrɔ ma jan an bɛ se k'ale ɲɛ 30 ɲɛ 40 bɔ mais ni bɔnyɔrɔ bɛ i n'a fɔ distance kilomètre 1 walima mètre i n'a fɔ kilo 1 ɲɔgɔn quoi n'a sɔrɔ a bɔra yɔrɔ min na ka se yan ɲɔgɔn n'a b'o bɔ i bɛ se ka taa sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ tile bɛ ban a bɛ dan ɲɛ 15 ɲɛ 14 ma mais n'a bɛ bɔ i n'a fɔ yan ni yiri ɲɔgɔn an bɛ se ka o kɛ an bɛ se ka a ɲɛgɛn yɛrɛ bɛɛ sama fo ka ban 40 yɛrɛ hali an bɛ se ka 30 ni dɔɔnin kɛ gɛlɛya min b'a la bɔnyɔrɔ ko gɛlɛya b'a la tuma dɔw la i bɛ taa dɔ ka baara kɛ a bɛna i ka prix dɔgɔya i bolo i kana ka kɛ prix min na a b'o dɔgɔya quoi gɛlɛya min b'an kan kɔni o ye an mun bɛ fɛ ka wotoro ninnu dugu bɛ ka bonya fo ka cogoya de ɲini a la ka falen quoi ka kɛ i n'a fɔ moteur ɲɔgɔnna quoi ni dɛmɛbaga kun sɔrɔla an na o kun bɛ diya n ye dɛmɛbaga sɔrɔla an na o bɛ diya hali n'a ma kɛ mobiliba ye n'a kɛra i n'a fɔ moteur ma fɛn dɔ a bɛ se k'a sigi a la a bɛ taa a ka baara kɛ a bɛna don lafiya la o kɔni ka bon dugu bɛ ka bonya bɔnyɔrɔ bɛ ka jɛn n'o tɛ olu